بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuba Misiriba jama, an bɛ aw fo, karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw ani site kɔlɔsibagaw. Ayiwa, maa o maa bɛ site kan, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ aw ye, ka dugawu ɲini aw fɛ. Ala ka an bɛɛ sababa ma, ya Rabbi. Walahana min bɛ an bolo bi, sadakatul fitr, n'a bɛ fɔ tuguni ko zakatul fitr, minin sadaka walima minin jaga. Sunkalo mana ban selidonya fɛ, mɔgɔ filɛ zakatu min bɔ, o de ye wa sadakatul fitr. Fasilun, nin ye faranfansiya ye. Sadakatul fitri, minin saraka walima minin jaga, wajibatun, wajibi do. Wajibi do jɔn kan? Ayiwa, a bɛna olu ɲɛfɔ kɔfɛ. Faradaha rasulullahi, Ala kira de y'a kɛ farida ye, sallallahu alaihi wasallama, yali Ala mana nɛɛma ni kisi k'a kan. Ala kira de y'a kɛ farida ye. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ, Ala y'o kɛ farida ye, i n'a fɔ o de ka ca, mɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ, Ala kira de y'a kɛ farida ye ka wajibiya silamɛw kan, o kɔni o man ca fil masail alfiqhiya. Ma zakatul fitiri min filɛ nin ye, a wajibiya ka kɛ wajibi ye silamɛw kan, Ala kira de y'a kɛ wajibi ye k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a bɔ ka fara a saritiw kan. A bɛnna hijira san 2nan, Ala kira bɔli Madina ka taa Makan ka taa Madina, o san 2nan zakatul fitiri kɛra wajibi ye o de la. Naam, ma tajibu, zakatul fitiri bɛ wajibiya bi awwali laylati idil fitiri, ni selincinin su fɔlɔ kun fɔlɔ ye. Bi maana, n'a sabatira ko kalo tile mana bin, a sabatira k'a fɔ kalo yɛrɛ dɔrɔn, zakatul fitiri kɛra wajibi ye. Kuma ni Shaabana tile laban, sunkalo tile laban, n'o tile binna dɔrɔn, a kɛra wajibi ye. Ala ahadil qawlayni, kuma fila dɔ la kelen kan, almashhurayni, n'olu fila bangelen don. O kuma, a bɛ wajibiya ni waati min ye, kuma fila de bɛ a la. Nin ye kuma kelen k'a fɔ a bɛ wajibiya ni awa tile binna dɔrɔn, sunkalo tile laban, n'o tile binna dɔrɔn, a kɛra wajibi ye. Walakharu, kuma kelen, tajibu, o ye k'a fɔ zakatul fitiri k'a bɛ wajibiya bi tulu'i fajiri yawmil idi, ni selidon fajiri bɔli ye. O ye kuma kelen k'a fɔ tile binnen tɛ dɛ, fo selidon fajiri kɛnɛ mana ci waati min na, a kɛra wajibi, k'a bɛ kɛ wajibi ni o ye. Ma o ye kuma kelen. Kuma fila in bɛɛ lajɛlen bangelen don. Kuma kelen ye k'a fɔ a bɛ bin, a bɛ wajibiya ni tile binnen ye, sunkalo tile laban tile mana bin dɔrɔn, a kɛra ayiwa wajibi ye. Dɔw ko la, selidon n fajiri kɛnɛ mana ci, kuma k'a kɛra wajibi ye. O kuma, an y'a ɲininka, o kuma, nin kuma fila in, différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ayiwa, kiiri jumɛn bɛ se ka na, kiiri jumɛn bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka kuma o kan, ni yɛlɛma bɛ se ka don o la nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ? A ko wa fa'idatul khilafi, fɔɲɔgɔnya min filɛ nin, nafa min bɛ a la, tazharu, o bɛ bange, fi man, mɔgɔ la, mata, ni o sara, aw wulida, walima ni mɔgɔ min wolola, aw aslama, walima ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ye, a donna silamɛya la, aw nahwi zalika, walima o n'a ɲɔgɔnna. Bon, ni ayiwa nin waati kofɔlen filɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka kɛ n'an ye kuma fɔlɔ in lajɛ. Dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ wajibiya o kan, mais n'an ye kuma filanan in lajɛ, a tɛ wajibiya. Dɔ yɛrɛ fana bɛ yen, n'an ye kuma filanan in, kuma fɔlɔ lajɛ, a tɛ wajibi, a bɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan, mais n'an ye kuma filanan filɛ, a tɛ wajibiya. Kuma sɔsɔli nafa bɛ segin ka taga o de ma. Misaliya la, i n'a fɔ a yɛrɛ filɛ ka min fɔ, fiman mata, mɔgɔ la, mɔgɔ min mana fatu. Bon, ni mɔgɔ min fatura tile binnen kɔfɛ, sunkalo don laban tile binnen kɔfɛ, mɔgɔ min mana fatu, a bɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan. Hari ayiwa, a bɛ wajibi o tigilamɔgɔ kan parce que a wajibiyara k'ale to nin na. Kuma fɔlɔ in b'a yira k'a fɔ ni sunkalo tile laban tile mana bin dɔrɔn, o tuma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ o waati la, a wajibiyara olu de kan. O hukumu kɔnɔna la, ni mɔgɔ min fatura, o tigilamɔgɔ ka niyɔrɔ bɛ bɔ. O kuma filanan in b'a yira k'a fɔ a tɛ wajibi o tigilamɔgɔ kan parce que fajiri kɛnɛ ma bɔ fɔlɔ. N'a fatura yanni fajiri kɛnɛ ka bɔ, o tuma a tɛ wajibiya a kan. Awa, kuma filanan in, awa, n ka taa sira la. A ko aw wulida, walima ni mɔgɔ min wolola. O tuma kuma fɔlɔ in na, minnu ko a bɛ wajibiya ni tile binni ye, olu fɛ, ni den min wolola sisan, misaliya la, sunkalo don laban tile binna, ayiwa, a sabatila k'a fɔ sini ye seli ye, saafo waati misaliya la, walima fitiri yɛrɛ selilen kɔfɛ, den dɔ nana wolo, dɔ muso jiginna, a tɛ wajibiya o den in kan parce que munna? A wajibiyara ni tile binni de ye. Tile bɛ bin waati min na, o y'a sɔrɔ nin ma na diɲɛ la fɔlɔ, o y'a sɔrɔ ale ma na diɲɛ. O tuma wajibiya waati y'a sɔrɔ ale tɛ yen. A wajibiyara ni tile binni min ye, o y'a sɔrɔ ale tɛ yen. Minnu kun bɛ yen nɔ dɛ, a wajibiyara olu de kan. Bon, o ye n'an y'a lajɛ kuma fɔlɔ in na. Mais kuma filanan ye, minnu ko a bɛ wajibiya ni fajirikɛnɛ cilen ye, nin den a bɛ wajibiya a kan. Bon, tɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogo la. Ni a ko aw asilama, walima ni a silamɛra, dɔ bɛ yen nɔ, a donna silamɛya la, ayiwa, seli su, a donna silamɛya la seli su yɛrɛ de, mais ale a tun bɛ don silamɛya la, o y'a sɔrɔ tile binna ka ban. Misaliya la, komi fitiri selilen kɔfɛ walima safo selilen kɔfɛ, a nana don silamɛya la, o tuma sarakatul fitiri a tɛ wajibiya nin kan parce que a tun bɛ wajibiya waati min na, ni o ye tile binnen, o y'a sɔrɔ ale tɛ kɔnte, o y'a sɔrɔ ale tɛ sariya ka hukumu kɔnɔ. O tuma a tɛ wajibiya nin kan. Mais kuma filanan ye, minnu ko fajirikɛnɛ cili, n'an y'o lajɛ, a bɛ wajibiya a kan. Voilà, donc a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tan ka taa. Naam. Bon, aw nahwi zalika, walima o n'a ɲɔgɔn na, i n'a fɔ kitabu yɛrɛ sharahaba yɛrɛ ko komi ni mɔgɔ min y'a muso bila. Bon, misaliya la, ni mɔgɔ min y'a a muso bila seli su fɛ, mɔgɔ min mana a muso bila seli su fɛ, bon, mais a y'a sɔrɔ tile, o b'a sɔrɔ tile binna ka ban, komi fitiri selilen kɔfɛ walima safo selilen kɔfɛ, ni maa min y'a muso bila, o tuma sarakatul fitiri b'i kan parce que yanni k'a bila, o y'a sɔrɔ a kɛra wajibi ye ka ban, parce que a wajibiyara ni tile binni de ye, o y'a sɔrɔ muso bɛ e bolo. O tuma hali n'a y'a sɔrɔ seli yɛrɛ dugusɛjɛ y'a sɔrɔ muso t'i bolo bilen sa, a t'i ka hukumu, a t'i ka furu la, wajibi don i b'a ka sarakatul fitiri de. Mais n'an ye kuma filanan lajɛ, minnu ko fajiri kɛnɛ cili, o tuma e y'i muso bila seli su fitiri kɔfɛ walima ayiwa safo selilen kɔfɛ, a kɔni kɛra seli su la k'a sɔrɔ fajiri kɛnɛ ma bɔ, o tuma kuma filanan in b'a yira k'a fɔ a ka sarakatul fitiri t'i kan. Voilà, donc sɔsɔli nafa ye o de ye. Minnu ko tile binni ani minnu ko fajiri kɛnɛ cili, sɔsɔli nafa bɛ boli nin n'a ɲɔgɔnnaw de la. Naam. Wa yajuzu ikhrajuha, sarakatul fitiri bɔli bɛ bɔ daga, qabla yawmil eid, ka kɔ seli don ɲɛ. bil yawmayni, ni tile 2 ɲɔgɔnna ye, wa salasati, ani tile 3 ɲɔgɔnna, ko baasi tɛ o la, janko ni a kɛra darura kama. N'o tɛ, hali ni darura tɛ, a bɛ bɛn. Hali ni darura tɛ, a bɛ bɛn ka ayiwa mɔgɔ hakɛ min bɛ i ka mara la, o tuma i na sina ka o jate k'o bɛɛ lajɛlen ka sarakatul fitiri bɔ k'a di sunkalo don laban misaliya la, walima ka ayiwa sunkalo 28 walima 29 misaliya la, ma ka kɔn seli ɲɛ ni tile 1 walima tile 2, baasi tɛ a la. Bon, janko ni a kɛra darura kama, komi a kan ka taa yɔrɔ min na, a taa yɔrɔ ka jan dɔɔni, a bɛ tile 1 kɛ sira la walima a bɛ tile 2 kɛ sira la, o tuma n'a bila ka taa yalasa a na se ayiwa a tigiw ma yanni selidon ka se, n'o kɔni don, o yɛrɛ de ka ɲi. Naam, n'a sɔrɔ a bɛ kɛ o de kama, o yɛrɛ de ka ɲi. Naam, mais hali n'a ma kɛ o kama, ko baasi tɛ a la. Bon, sariya y'o ladaga parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, i bɛ suman min d'u ma, u bɛ se ka ayiwa préparation dɔw k'a la yanni seli don ka se. Wala misaliya la. Mais n'a cayara ka tɛmɛ ayiwa tile 3 kɔni ka sa, o man kan, o tɛ wasa. Naam, wala tasqutu, mais min kɔni bɛ mudawana kɔnɔ k'a fɔ a kana tɛmɛ tile 2 kan, ko o de fana ka girin. I mana di joona cogo o cogo, a kana tɛmɛ awa tile 2 kan na. O kuma hukumu kɔnɔna la, i man ka tɛmɛ tile 28, o kana tɛmɛ ka sɔrɔ a ma di. Sunkalo tile 28 na, o kana tɛmɛ fiyewu ka sɔrɔ a ma di, n'i ma ɲa a di joona kɔ. O kuma ni sunkalo kɛra 29 ye, o kuma i y'a di ka kɔn a ɲɛ ni tile 1. Ni sunkalo yɛrɛ dafara yɛrɛ fana, i y'a di ka kɔn awa ni tile 3 ye, ni tile 2 ye. Naam, wala tasqutu, wala tasqutu zakatul fitri, a tɛ bin ka bɔ maa kan n'a wajibiyalen bɛ mɔgɔ min kan, bi mudiyi zamaniha, ni a waati tɛmɛlen. Zakatul fitri wajibilen don mɔgɔ min kan, an bɛn'o fɔ ɲɛfɛ. Maa o maa ni zakatul fitri wajibira e kan, bon, i y'i ban k'a di, ayiwa ko a tɛ bin ka bɔ i kan. K'a fɔ a waati tɛmɛna, o t'a bin ka bɔ i kan. A mana kɛ cogo cogo, a kan ka di selidon de, mais i y'a kɛ bakiliya walima i y'a kɛ ayiwa i yɛrɛ ɲinɛ kɔ, selidon tɛmɛna k'a sɔrɔ i m'a di, a tɛ bin dɛ. Walima darura yɛrɛ kama i ma se k'a di, darura kama i ma se k'a di, komi i tun bɛ voyage sira la, bon, i ma moyen si sɔrɔ i bɛ se k'a kɛ cogo min na k'i ka sarakatul fitiri di. Tuma n'i seri seyɔrɔ la, i b'a ɲini k'a di awa a dibaw ma, a kan ka di mɔgɔ minnu ma. K'a fɔ a waati tɛmɛna, a tɛ bin. N'i y'i tugu kɔni kɛ ka n'i y'i tugu k'a latɛmɛ seli don kan k'a sɔrɔ darura tɛ, junubu b'i la. Mais n'a sɔrɔ darura don, awa junubu t'i la. Wala tudfa'u, o kuma an y'a ɲininka zakatul fitiri a bɛ di jɔn ma? A ko wala tudfa'u, o tɛ zakatul fitiri di illa li faqirin, fo fantan de ma, hurrin, ni o ye silamɛ ye, muslimin, ni o ye hɔrɔn ye. Ma zakatul fitiri bɛ di fantan walima misikina. Jaga o donyɔrɔw an y'olu fɔ, jaga donyɔrɔ 8 an y'olu fɔ. Mais sarakatul fitiri o donyɔrɔ 8 na, sarakatul fitiri bɛ di qualité 2 dɔrɔn de ma, fantan, misikinɛ. A tɛ di awa dɔ wɛrɛ ma ni o tɛ. Fantan, awa faqiru, misikinu, a k'a sɔrɔ fana hɔrɔn don, sariya ka jɔn tɛ, parce que o balo ye wajibi a ma kɛ kan. A k'a sɔrɔ fana silamɛ don. Mun de kama zakatul fitiri tɛ di jaga, awa jaga bɛ di mɔgɔ minnu bɛɛ la, mɔgɔ qualité 8 min ma, sarakatul fitiri dan ye dɔrɔn fantan ani misikinɛ? Parce que a nafa yɛrɛ ye min ye, selidonya fɛ bɛɛ lajɛlen ka dun ka fa kɛ, mɔgɔ kana sɔrɔ selidon na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɔngɔ bɛ maa min na. Selidon ye ayiwa Ala barikada don don, nisɔndiya don don. Tuma kɔngɔtɔ o sen tɛ nisɔndiya la. Ma yalasa seli don na bɛɛ lajɛlen ka dumuni kɛ ka k'i fa, k'i nisɔndiya, ka Ala tanu, ka Ala barikada, yalasa o ka sabati silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ. Awa, zakatul fitiri yɛrɛ nakun ye o de ye, a nakun ye o de ye. O de kama jaga bɛ don yɔrɔ minnu na, ale tɛ don bɛɛ lajɛlen na. Ale kɔni dan ye dɔrɔn alfaqir, fantan, fɛn tɛ maa min bolo, a t'i bolo yɛrɛ fiyewu, walima dɔ b'i bolo mais a t'i ka san balo bɔ, a bɛ se ka di o fana ma. Mais i k'a lajɛ kɔni, minnu ka dɛsɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ, ayiwa, i k'a di olu ma, o de ka ɲi, parce que a kɛkun yɛrɛ ye ka selidon don tɛmɛ, ayiwa, nisɔndiya kɔnɔna la. Nka n'a y'a sɔrɔ dɔɔnin bɛ mɔgɔ min bolo, awa, kalo kelen balo b'ale bolo, walima kalo 2, walima kalo 6 yɛrɛ balo b'ale bolo, i bɛ se k'a d'a ma. Mais min kɔni ka hataki ka kɛlɛ kosɛbɛ, i ka a d'olu ma, o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Naam. Wahiya, a ko zakatul fitiri sa'un. O tuma an y'a ɲininka hakɛ jumɛn yɛrɛ don, sadakatul fitiri hakɛ jumɛn don? A ko wahiya, sadakatul fitiri sa'un, mude kelen don, min ghalibi quti ahlil baladi, dugulamɔgɔw ka bɔ dugulamɔgɔw ka balo fan caman na. Dugu kɔnɔ mɔgɔw ka balo fan caman ye min ye, a bɛ bɔ o de la, walima o sanfɛta n'i sera ka kari, a tɛ bɔ dugumata kɔni na. N'a y'a sɔrɔ yɔrɔ min ka balo fan caman ye ɲɔ de ye, wa sunkalo kelen tɛ dɛ, san kalo 12 mɔgɔw ka balo fan caman ye min ye, n'a sɔrɔ o ye ɲɔ de ye, o tuma i b'a bɔ ɲɔ la. N'a sɔrɔ yɔrɔ min balo fan caman ye malo de ye, o tuma a bɛ bɔ malo la. N'a sɔrɔ yɔrɔ min balo fan caman ye kaba de ye, a bɛ bɔ kaba la. I bɛ se ka yɛlɛ o kɔni sanfɛ, i tɛ se ka jigin o duguma. Misaliya la, minnu ka balo fan caman ye ɲɔ ye, mais e bɛ malo de dumu ka caya, n'i karila k'a bɔ malo la, o de ka ɲi. Dugulamɔgɔw ka balo fan caman, e kelen tɛ dɛ, n'a sɔrɔ dugulamɔgɔ balo fan caman ɲɔ de ye, mais e ka balo fan caman ye malo de ye, n'i y'a bɔ ɲɔ la, a bɛ wasa. N'i y'a bɔ ɲɔ la, a bɛ wasa. Mais n'i yɛlɛnna o sanfɛ ka kariya k'a bɔ malo la, o ka ɲi. Bon, n'a sɔrɔ dugulamɔgɔ fana ka balo fan caman ye min ye, o se tɛ e bɛ o dugumata de la, o tuma i b'a bɔ i ka dugumata in na. Naam. Mais dugulamɔgɔw ka balo fan caman ye malo ye, e yɛrɛ fana ka balo fan caman ye malo in de ye, k'a fɔ k'i b'a bɔ ɲɔ la, o tɛ wasa. Mais n'a y'a sɔrɔ malo se tɛ e ye, e bɛ ɲɔ de dumu, hali n'a y'a sɔrɔ dugulamɔgɔ ka balo fan caman ye malo ye, mais e bɛ ɲɔ de dumu ka bɛn i ka sɔrɔ cogoya ma, o tuma i b'a bɔ i ka ɲɔ in na. A bɛ wajibiya jɔn de kan? A ko alal muslimi, a bɛ wajibiya jɔn de kan? A ko alal muslimi, a bɛ wajibiya silamɛ de kan, al hurri, n'o ye hɔrɔn ye, al mukallafi, ni o ye mukallafi ye, baligu, i ni hakili bɛ ɲɔgɔn na, o de ye mukallafi. A tɛ wajibiya kafiri kan, a tɛ wajibiya jɔn kan ale yɛrɛ k'a bɔ, makɛ de b'a bɔ ale tɔgɔ la. A tɛ wajibiya ale yɛrɛ kan, sariya ka jɔn. Bon, mukallafi, a bɛ wajibiya o de kan. Maa min tɛ mukallafi ye, a tɛ wajibiya o yɛrɛ kan. Fatɔ walima denmisɛn, a tɛ wajibiya ale yɛrɛ kan. Olu ka balo bɛ mɔgɔ min ka wajibi, olu de b'a bɔ o tɔgɔ la. Al musiri, ni o ye fɛntigi ye, a k'a sɔrɔ a se bɛ a ye, mais o se a k'a sɔrɔ selidon balo bɛ a bolo, dɔwɛrɛ bɛ a bolo ka fara o kan, o de ye setigi ye nin baabu in na. A kɔrɔ tɛ k'a fɔ suman caman b'i bolo dɛ. Aa, ni i ka selidon suman sumanen kɔfɛ, hali ni, ayiwa, i ka suman to bɛ bɛn i ka sarakatul fitiri de ma, wajibi don i k'a di. Ale se ye o de ye. An nafsihi, a bɛ a bɔ a yɛrɛ tɔgɔ la, wa amman, ani maa tɔgɔ la, talzamuhu nafaqatuhu, n'o ka nafaga bɛ a lazimi, minal muslimina, kabini silamɛw la, khasatan, kɛrɛkɛrɛ bolo ma, kafiri t'a la. O tuma sarakatul fitiri, i b'a bɔ i yɛrɛ tɔgɔ la ani maa o maa balo ye i kan wajibi ye, bil qarabati, ni balima surunya ye, kal awladi, komi denw. I denw ka balo y'i kan wajibi ye, o tuma i b'a bɔ olu tɔgɔ la. I bangebaa filaw, ni fɛn t'u bolo, olu ka balo y'i kan wajibi ye, i b'a bɔ olu fana tɔgɔ la. Wa birriqi, ani maa min ka balo bɛ wajibiya kan ni jɔnya fana ye, kal abidi, komi jɔnw, i b'a bɔ olu fana tɔgɔ la. Jɔn minnu b'i bolo, i yɛrɛ ka jɔnw, olu ka balo y'i kan wajibi ye, o tuma i b'a bɔ olu fana tɔgɔ la. Wa bigayrihima, walima ayiwa mɔgɔ min ka nafaga bɛ wajibi a kan n'a ma kɛ ni denya ni jɔnya ye, i den tɛ, i ka jɔn tɛ, mɛ a balo y'i kan wajibi ye, a bɛ bɔ o fana tɔgɔ la. Ka zawjati, i n'a fɔ furumuso. I furumuso t'i den ye, i ka jɔn tɛ, mɛ o balo y'i kan wajibi, o tuma a bɛ bɔ o fana tɔgɔ la. Wa khadimiha, ani a ka o fana ka jɔn, khadimu yan nɔ, jɔn min bɛ i bolo k'i xidima, walima i bɛ jɔn min di muso ma k'a xidima, k'a ka baaraw kɛ quoi, a bɛ fɔ de ma ko khadim. N'a fɔra khadimu yɔrɔ dɔ fiqhu kɔnɔna la, o i bɛ taa sɔrɔ jɔntigi ni jɔn caman bɛ a bolo, a bɛ dɔw bila spécialement k'a yɛrɛ ka baaraw kɛ. Olu tɛ feere, ayiwa, olu tɛ, ayiwa, olu kɔni ka baara kipelen tɛ dɔrɔn, i n'a fɔ an bɛ baarakɛden ta cogo min na k'an ka baaraw kɛ, o jɔn in bɛ kipe a ka baaraw dɔrɔn de la. Voilà, donc fiqhu la, n'u ko khadimu, kan bɛ o de ma. Mais n'i ye baarakɛden ta sara la, o tɛ dɛ. Anw ka baarakɛden n'o tɛ, o ka sarakatul fitiri t'i kan wajibi ye. N'i kɔni sera k'a kɛ, ayiwa, a ka ɲi, komi a b'i ka, awa, a b'i ka mara kɔnɔ, a b'i ka du kɔnɔ, n'i sera k'a bɔ a tɔgɔ la, a ka ɲi, mais wajibi tɛ k'a fɔ i k'a kɛ. Khadimu ye jɔn de, jɔn min bɛ k'i yɛrɛ xidima, walima jɔn min bɛ i muso bolo k'a xidima. A kɛra e de y'a d'a ma sawa, walima a yɛrɛ de ta don sawa. Na wa in kanat, a ko har ni muso in kɛra maliyatan, har ni muso in kɛra bana de ye, har n'a y'a sɔrɔ muso in ye fɛntigi ye, a ka sarakatul fitiri bɛ e kan, parce que muso ka balo y'a cɛ ka wajibi ye. Har ni muso kɛra bana ye, a ka balo ye wajibi a cɛ kan, ma i b'a bɔ a tɔgɔ la. Bon, an ko ninnu de ka balo bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔ kan: i denw, i faw, i fa n'i ba, i furumuso, i ka jɔnw. Ayiwa, olu de balo y'i kan wajibi ye, o tuma wajibi don i k'a bɔ olu tɔgɔ la. Bon, o cogo kelen fana don. Anw ka taabolo la, i bɛ taa sɔrɔ balimakɛdenw, sariya la, olu balo t'i kan wajibi ye, mais i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka foro kelen de sɛnɛ. An bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka foro kelen sɛnɛ, kɔrɔkɛdenw ni dɔgɔkɛdenw ni, ayiwa, hali fa filamadenw, an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka foro kelen de sɛnɛ. O tuma wajibi don dutigi i k'a bɔ duden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, komi an b'a kɛ cogo min na. O tuma o de kama seli dɔw bɛ mɔgɔ hakɛ jate, bɛɛ lajɛlen a bɛ suma kulukulu kɔnɔ. Wajibi don dutigi tɔgɔ la e k'a bɔ i ka duden bɛɛ tɔgɔ la. Maa d'a ma foroba foro min bɛ an bolo, an bɛɛ de bɛ jɛ k'a sɛnɛ, kuma o y'an bɛɛ de ta ye, i b'a bɔ an bɛɛ tɔgɔ la na. Walima o cogo kelen fana don, n'a y'a sɔrɔ, ayiwa, a bɛ wari de fara ɲɔgɔn kan balo san, o kuma ni a sera min kipelen bɛ kow la, du kow la, o n'a a bɔ o balo in na bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Walima n'a sɔrɔ laada yɛrɛ fana ye bɛɛ lajɛlen de b'a bɔ i yɛrɛ tɔgɔ la, ayiwa, baasi tɛ o fana la. Naam, wa fana a fɛn de bɛ di, a balolama de bɛ di, k'a fɔ k'i bɛ muri kelen kiima, walima i b'a ka zakatul fitiri bɛɛ lajɛlen kiima, a kan ka bɛn wari hakɛ ma k'o di fantanw ma. Ayiwa, alimami Maliki ma sɔn o ma, ale ma baara kɛ n'o ye. M'a fɔ n'a kɛra darura kama, komi aw bɛ yɔrɔ min na, yɔrɔ yɛrɛ taacogo, k'a fɔ k'i bɛ suman in di, k'i bɛ suman suma k'a di fantanw ma, a ka gɛlɛn, a nafoloma in de ka nɔgɔn ma. Darura kama, i bɛ se k'a nafolo di. N'o tɛ, alimami Malik kɔni ka taasira la, a balo de bɛ di, a tɛ daga k'a fɔ k'i bɛ a nafolo di. Naam. Wa qawluna, an ka kuma, alal muslimi, k'a fɔ a bɛ wajibiya silamɛ de kan, ka taa bila kuma laban na, al muslimi al hurri al mukallaf al musiri, ka taa bila laban na, ihtirazun, o ye yɛrɛ tanga de ye, minal kafiri, kabini kafiri la. O kɔrɔ de ye k'a dɔn k'a fɔ a tɛ di kafiri ma. Warraqiqi, ani jɔn, a tɛ wajibiya, ayiwa, a tɛ wajibiya kafiri kan. Donc ihtirazun na ko o ye yɛrɛ tanga de, minal kafiri, kabini kafiri, a tɛ wajibiya kafiri kan. Silamɛya ye fɛn fɛn ɲini jɔn fɛ k'i k'a kɛ, a dulonnen bɛ min na, o ye silamɛya ye. Kafiri, silamɛya ka kumakanw ɲɛsilen tɛ o ma, kafiri sen tɛ a la. Warraqiqu, jɔn fana sen tɛ a la. Sadakatul fitiri, a tɛ wajibiya jɔn kan. A bɛ wajibiya jɔn ma kɛ de kan k'a bɔ a tɔgɔ la, mais a tɛ wajibiya jɔn yɛrɛ kan ale k'a di. Walmu'siri, ani fantan, kɔlibaatɔ. Almu'siru de ye kɔlibaatɔ. Mais an ko yan nɔ, kɔlibaatɔ ye jɔn ye? A ko huwa allazi, kɔlibaatɔ ye maa de ye, la yafdulu lahu sa'un, ni muri, hari muri kelen tɔ tɛ to ale ye, an quti yawmihi, a ka selidonya balo tɛmɛnen kɔfɛ. K'o de ye mu'siri yan nɔ, kɔlibaatɔ yan nɔ, maa min ni selidon balo bɔra a la, hari muri kelen n tɛ to ale bolo, mɔgɔ tigilamɔgɔ ye kɔlibaatɔ ye. N'a y'a sɔrɔ ale bɛ mure fila, a n'a ka, awa, a bɛ mure fila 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 de dumu don o don, i y'a faamu, ani a ka denbaya, mɔgɔ minnu ka balo a ka wajibi ye, foyi tɛ to o kɔfɛ, maa tɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan. Wala yajidu man, a tɛ maa fana sɔrɔ, yusallifuhu, n'o bɛ iyahu, n'o bɛ zakatul fitiri juru don a la, walima a bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɛrɛ k'a juru don a la, mais a sara se tɛ ale ye, a tɛ wajibiya o tigilamɔgɔ fana kan. Amma mɔgɔ min i ka selidon balo tɛmɛnen kɔfɛ, dɔ bɛ sɔrɔ, o dɔ min bɛ sɔrɔ de, i b'a kɛ zakatul fitiri ye. Walima fɛn tɛ yen, kulukulu vidilen don, mais i bɛ se ka ɲɔ dɔnɔ dɔ fɛ, a sara fana se bɛ i ye, komi ɲɔ bɛ gɛnɛ la, ɲɔ ma gosi fɔlɔ, wala seli sera ka bɛn o waati ma, ɲɔw bɛ gɛnɛ la, o tuma i bɛ se, i b'a juru ta, ni ɲɔ gosira, i b'a tigilamɔgɔ ta sigi a ma, misaliya la. Tuma n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a dɔn i bɛ se k'a sara, ma wajibi de i b'a bɔ. Mais n'e ko i k'a dɔn, a sara tɛ sɔrɔ i bolo gɛlɛya yɛrɛ kama, ma toujours o tigilamɔgɔ, a tɛ wajibi o kan. Naam. Ma Ala k'an bɛ sababa ma. Walahana min bɛna na, o bɛnna a waati yɛrɛ ma, donc o ye sun ye. An bɛna don albabu rabi'u fi sawm, babu naaninan, ayiwa, sun kibaruyaw la. Ma o bɛnna, ayiwa, sunkalo yɛrɛ, ayiwa, waati ma. Ni Ala sɔnna, insha Allah, sigi nata in an b'ale daminɛ. Ala k'an bɛ sababa ma. Faslun, ken fatan panje, sadaqatul fitri, min namuri njaka, wajibatun, wajibi ni, faradaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah har ñina farday silaminun kamma, nemanu kisenga kamma. Tajibu, minamuri njaka aw wajibi ni, bi awwali laylati idil fitri, ti salli tuguni ŋuro ñimpanakunga dongrin kiyengana kinu, ala ahadi alqawlaini, digamun pilli dubane kamma, almashhuraini, kun digamu hilli subangatigay. Wal akharu, digambane, tajibu, keni nanti minamuri njakango wajibini, bitulu'i fajri yawmil eid, ti sallen kotan fajirin bakkenye. Wa fa'idatul khilafi, soge be hayke naha be ga way, tazharu, tazharu, ken naha wo bangene, fi man seredi mata, kenga fati, aw wulida, walima himbe ga sare, aw aslama, walima himbe ga wa silamagu, aw nahwi zalika, walima kundi xawra. An gana digamu ku hilli hay, an gana digambanen payi a wajibini, an gana digambanen payi anta wajibini ma kusiri yogon kamma anda hani kenye. Wa yajuzu ikhrajuha, mina murinja kan bakengo dagana, qabla yawmil eid, nan same sallen kotan kane, bil yawmaini, ti bito hiliya, wa thalathati, adu aru biton sik ana gawo kenga sakenta wasini. Wala tasqutu, mina murinja kan ta qenne aga wajibi serebeya an bara bugundini darura sabura walima an nan du tugime darura he anta qenne bimudiyi zamaniha, ta wagatin dangenga an ga bagani jakoya ina ngara an du tuguna eretara darura he junubu nganga darura ngana isa junubu ndanga. Wala tudfa'u, inda mina murinja kan kinni, illa li faqirin, maganta hata ginde tini hata ginde hurrin islami e hurrin hore muslimin islami. وهي من مرجكك ساع مربانان من غالب قوت أهل البلد، دبرون كم برارون بانكاندي، على المسلم واجب الإسلام يكما، الحر كما الهوريا، المكلف مكلف غني بالغ عند حقره دومي، الموسر هنغمي غني، عن نفسه أوابون إيمة تغرى، وعمن أرسل تغرى، تلزمه نفقته، كن نفقان غوال لازمني، من المسلمين الإسلام خاصة قرقر يا عمره، بالقرابة مارن تنتاغما، كالأولاد قل، وبالرق أرهم النفقة واجب كما تكما، كالعابيد كما كم، وبغيرهما، ولما سرب النفقة واجب كما سرب برارون واجب كما تكوه لتناي لما غه كما غه، كالزوجة خم يو يقين، وخادمها أرو أكمه kome be ga maga awa agulunya. Wa in kanat maliyatan, har yagar kana hungume har banna ni ganai a wajibi ne, walima aga so sogone tebani ndi kini kagume anna subuni ango ka nogonde mi suqade mbuni. Wa qawlu nawgati ala almuslimi wajib islami yakama nan diga wara diga mella garinga ihtirazun kini du tange yayi min al-kafir gil kahiringa anta wajib al kahir kama, والرقيق أركمي أنت واجب كمي كما نتربون أو واجبني أكما يقول كما، والمعسر أركورنته أنت واجب كما كما، فإنها أتي من مرجك لا تجب أنت واجبني عليهم كسر كنت كما. والمعسر كورندن كوباني يري هو الذي كين سربه لا يفضل له ساع موري موري غنتا تقاكندا an kuti yaumihi a kotan birarun palle sallen kotan birarun gara bugari hari aiwa hohonta tokono ne hohonta tokono. Na'am, wala yajidu mana kanta sirgitana yusallifuhu iyyahu kenga wo aiwa minna murinjaka ke tambullo naya gine aganta sir sukda himbe ga tambullo na, walima sere wono himbe ga tambullo na me atugaru sintara kina wakene baka kama. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.